Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبوا أم بوفوك وليمان دو كان يمدللا كدل على فعلك هنا ناكا كشنا كبركة على كوجدين أو كلنا بلا جلنكا أو منو سقول مي أنا أنغا بوجل كنكونا أم باولا دنيا كفو أمين يونو tijaniya wurudi tigo kerengere ala tan fla bolo faramuno ni ube Sheikh Ibrahim Niasse kasirafe segu jamana ka nyaro karamogo Sheikh Mahi kana se Sheikh Munir ma bi wolo sanfe kana se Sheikh Larabi ma aleka kalande munombe nyono bolo fara kono sawo sani u kala daye ube ziyara belebele kene sigi ka ala wele ke ka mirike ka tashike ani mauludu kene belebele Sheikh Ibrahim Niasse togola el qawlaqi samba flantan wolon vlata u bara bele jelen kera ka be novembre kalot le nanima nyono sel kene bakan Sheikh Larabi na dogo bela jelen tume kene kan kabiri fitritle wati fogata bla fajr kene chilila yo bela jelen ke ala kusmaula kelmatu tauhid tanga segina no la ilaha illallah ye wajulu kala dobe abla dobe ata yani Sheikh Bake kene soro anye femin soro wajulu kala uda no ye la sel kala ye anye je ko do sharia. المشاهدون الكرام والمشاهدات الكريمات في هذه ليلة المباركة في ساحة الميمونة مع إخواننا وأحبابنا محب الله وفد الحضرة من نور الفيدة نحييكم بتحية عاطرة مباركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمي على تنو كما دمنا أمي على تنو كما جمانجلا كعلى تنو كما لبانا على مية يعني مساي على مية كرنجراني مساي على مية سوني مساي على دنيا أوما نيجا زوني كنا يستغللا على دنيا أوما نيجا كرنجرا نيني كنا يستغليه على دنيا أوما kerengere ni fefenwo fembi ala bolo ko kafsa beye wede hadamadiya yi folo ala yange oye wa ala kele nyena ama kira mi ngabo ala yoro kira be na nyuma mi ngabo ala bolo kateme na nyuma bele jeleka wa yasjuduna muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam ala yange ngere kange o muhammadu mandunyi watamine kofe waliju mingafsa waliju bey on tijani dengu yoro no ye waliju kundigi no de kutubu kundigi no de baharul wilaya ye na zigimbe odeka kene kono shuina chekile mi nyonde na le de kufura bayna qafin ila qafi no ye Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ana bihi amin alakla laka ngere kange o Sheikh Tijani ga kalandenye wotemene ka boy Sheikh Tijani kalandiya kono Sheikh Tijani yere kore yali kani cheminye ka fotori ka dirandema me chebina ne kofe mimbina ala don jiwoyo boli je bebina talike ala mimbina torika tishaniya yere bonje fam befe farafin fara larabu fara faraja fara wolo bileni wolo fin shia bele jele bina taliga torika tishaniana Sheikh Tijani kore yali kani chemiye bengera o ka ko ga Sheikh Ibrahim Niasse Kaulahi ala kala tuguni ka ngere kange o ka faydu jama doyi ola aunganga ala fo ka ala barkada o Sheikh Ibrahim Niasse kalande ya kononana Sheikh Ibrahim yere darak aka khalifa mina
ninga tanu ka fale Sheikh Ibrahima kun sigime ka makono ale yo cekile soro ale Sheikh Ibrahima ka nyini fe dafara o de Sheikhuna Muhammadul Mahi Haidara ala ya anzo o Sheikh Mahi nga kalandiya fanana o Sheikh Muhammadul Mahi o rega kalandiya kono o denga mi naka dana ya kun blame o kan naka amana kun bo kan o de Sheikh Mahi deme aga Sheikh Mahi ya kono kaka Sheikh Mahi boloy kaka se kaka Sheikh Mahi nana ni doni miye kako tabaye kamini Sheikh Mahi nga nyena maya kono ninga deme ka denya bilaka kalandiya ta o de Sheikhuna Muhammadul Muniru Haidara Sheikh Mahi ndara ka anto obolo o yanga nyama ya ke samuga ni duru kono angami alatanu alam ya yaratanu ayara bakuna kasoro danvende alam ya yaratanu ayara bakunye danven ya alami tanu alami ya danven tanu na tanu bebi sigi ali alaba ali alay maye mammi na ya sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wo noro ayoke febele jile jujonyoroy نعم ala kira noro o de febele jile jonyoroy ina fa ala kira raba fanyi chugomi ne man kishibe ala kira Muhammadu ma hadithul qudsi gila hadithul qudsi mi na ala kira ko ala ya fa ale Muhammadu ye ko ala ko kuntu kanzan makhfiyan lam ughrafu fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtu khalqan fa ta'araftu ilayhim fa bi arafuni akwali ala kumbe ina fa sanun da madinga dugule fende min ba ale ala lakodon fende min ba do ale ala be na ale ala toro chogola ale ala ka masaya kundi don aka kilibadiya ti don aka maya ti don ko ale ala mosonga to chogola ko ale tajalli yake ni noro doye ka bo ale ala ka noro dugulena ningo wele ayuha nuru kun abdi muhammadan sallallahu alayhi ya e noro ken ala ka jonge muhammadu ye falabahu bi ta'ati wasam'i falabahu bi ta'ati wasam'i noro inna ala jabi ni menye ani labatoli ala ko ale dona chogoti akwale dona ni feminye ako ya ale ala yerede ale ala dona ni ale ala yere wala ala kile de ko aka qur'ana bakono ako ale ala ka aya belebelew no yaka tamashenye ala ka tamashenye fedmenye tamashenye ala ka kabako ye kira ubola na nyuma ubola kutubu belebele ubola ala doda hakika ubola ala yasriya ubola wade ala ka tamashenye ala ko kwano jira ana fa belejele fe bali nuru kama te danve untina sega sigi alama ambi sigi alama ni ala ka aya ude ambi sigi alama no aya mununye ala ko kwale bino jira ana jiye kono ya abino jira na fa belejele fe jango ana sigi kanali alama abuno jira na fanve ati da omakwe ano aya jira auna foka bu aunyira bakuna anyira bakun ana ma bu anyirula mun ali alaga kabako ye mun mina ka sababu ye kale ala jira anna no kera kwana bangi anye ka fu ali ala de chiye ye na ali ala te chiye warate funa kurale alala ali alay may mamina saniyana saniya ngono aka kilibadiya kono aka masaya kono aka bunye kono dave doka ala doni ala soroka ala ihata ala modi dave shima ayi ne ala do kase yoro mina don werate bile ne ala soro kase hakamina fende mi bisaka faraka ala modi dave shima la o mandi dave shima obi domna sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ale Muhammadu mi wele ninga gera ale ala yerela ka sangaba wolo vlateme kata arshula kata kursiyula ninga ta fenjira ala mi majira danvena ka fe voye mi ma fo danvenye ka donia fena danvendi fe min don ka ama dana ya fe dama ninga foye akano lakalima ye na ale ala ni Muhammadu te danvende mi biso fengorante mi biso gindokoro ninga donu dama akodi ma kerengere lewma ninga donu dama ko ke amuye akada ve belejele doniya olano e qur'ane wala kira Muhammadu jigile kana sedugo kullu safe alay aya folo min jigaka alako Muhammadu ma wa qul rabbi zidni ilman
e muhammadu afo hali bi imma ki jidi donina imma deli ko ki jidi donina wala jidi nyini ani famuya nyini ni ani doni nyini ni da makashi alala ka gira karamugo wula ninga doni nyini odabi wajibiya alama kilingile beka minal mahdi ila lahadi ka tabbo mana kono fuga tasiga laharatama nga nesira yoro mina anzira anda na fengurete ngo fabili ay alamudi da vejima wa alakele kwanga na fo alakira chuguti kwanga na miri ola bali ala kumbe ka soro keli rama ke folo keli de ala yere de keli bilai ka fo kunu fa yakunu we ala yere ka kumai ala kumbe ka soro umada ala kumbe ka soro watite ala kumbe ka soro kilete shute dugukolote dibite fiete menite yelite ni ya soro ala bi bali ni be ala ka danvedi wala ngana ala ke chogo wala ala bi yora dumena ko ngano yin ngalike wala nazira ne ma dumine ani kishi dumine ambo deli ala fe akotiga bali ala ko dumi kira bele ka no sayyiduna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu dumi ngodo alim ya khatimu yi nana kira ya dafa nana nyumanya dafa ali muhammadu mi dana fatadalla ale de surgena alala nga dalilu ya alako fakena qaba qausainin aw adna muhammadu surgena ale alala kase yorola surunya ingera ina fo kala bere fila me afila jeme jurusi yoro kelina ako surunya inzira uma wal makwate meno fanaka aw adna wal ma temenoka awoto nyinini anoto famu way aw hakil mawjuruni yoro ya ayruka tashiula وكما الله سبحانه وتعالى كو أفلكما من غنا سيسا أمي وليوكا كما ودي كونو أمي وليوكا كنا دي كونو بلا أمي كنا مين غنا ودي شوكو أنيكا كنا شوكو أنيكا كنا ودي وليوكا كنا شوكو أنيكا كنا ودي كتبانيا كنا نامبو كونو أمي كما مين فوا ودي وليوكا كماي أما سيجي نغنا ينغنا شريعة كما فولي كما أزيجيرا نكنا ينغنا حقيقة فولي دي كما شوكو أني مانغوتو أني شوكو أنيكا لحالاو أبولو نفيا منوغا أيا لا سورو كما كان منو anzige men ngene ngono ode foli kama waliya kene Allah subhanahu wa ta'ala dum waliyala Allah ko ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun Allah ko teruba le alafe no ya awliya uye we jonu ngelenye Allah ko tiguti sira ay ruti sira jien kono ya uti fujunu uti sira lahara uti fujunu umangutu be chogodi ubidon chogodi ako allazina amanu we jonye munun dara ale alala kaklaga sira ale alanye walwiya ni vladi kada alala kasira alanye wode walwiya karisa panasani duguche wote walwiya ne karisa ko alama femi ngaka abike wote walwiya karisa bitama baji safe wote walwiya ay navolo chama bi karisa fe wote walwiya munye allazina amanu wa kanu yatakuna kada alala kasira alanye wode walwiya ma bika waluye kasoro bishi kongona ma bika waluye kasoro fiero bila ma bika waluye kasoro dendi fe ma bika waluye kasoro musoti fe ma bika waluye kasoro ini mawo ma jema dugukolo safe ma shitu ma kilende ko mo bi ila ma bi nimbeka kasoro bi waluye kono wala ngana waluye ke ma bayake finu man digiyai angana ma bayake jamba chamba tigiyai angana ma bayake nimba kuna vulo tigiyai angana ma bayake karisabit na ko minga ke ubike abita ma baji safe abi pasani duguche na nyo ke ma bayaye ko ke waluyai filibido anga barala odeke maka amala sabi niga hakika tunu danfe unabi ni kera fandanye eti islameye ni kera fandanye eti jate ni kera mafandanye mashimu goti ela ibi jo fanda dola ala ko no yikali ale ala ka mi voile ala ko ale ala boke o fanda ni finngol ndigi bale ale ala mo wode bola wala angana jo danvena angana nyaga danvena anga ala fle ala ka danvena na ye mi zoro hakika sirafe ango mina ni ma baye na ye mi zoro kula bolo sirafe ango mina ni malangulunyi wode anga kiti qadiya mi nanyo tani ala bika nyove an ala kira bika nyove ambi flelika ni dine flalai dusmun dame femi ngabi
no ye diɲɛ sɔrɔ ye ani diɲɛ yoko ɲumanya ani ala ka maabaya o fila tɛ kelen ye la yaktarna ni uru tɛ kelen ye dɛ ya rabbi hakili ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma waliya o de allazina amanu wa kanu yattaquna maa minnu limaniyana ni ka sira ala ɲɛ ala ɲɛ siranya min n'an y'o fana fɔ sisan n'o ye ala ɲɛ siranya ye place joli do ala ɲɛ siranya bi tila ka taa tila yɔrɔma saba la i n'a fɔ silamɛya fana ye marataba saba ye ya faamu فتقوى عند السادة الصوفية تنحصر على ثلاثة أقسام التقوى في مقام الإسلام وتقوى في مقام الإيمان وتقوى في مقام الإحسان على يسرى بيتلانغا تلا يوم السبلا كبسلا ما يبلاسي سبما بل مقام الإسلامي مقام الإيماني مقام الإحساني سلام يا ينجو يورو سباي ما شيت بوني سباكونو أي ikera kirayewo ikera nanyumayewo ikera walujiyewo ikera silamaya kechogo ye itibwo ni marataba sabakono ba atakuwa fi makamil islami kasira alanye kito makamul islamina wayemunye nango makamul islami yere fanga wala doni silamaya joyoro wayemunye islamu kishite ayi kishite islamu kono silamaya jalate ka soro imabo marataba kono kishite no ay silamaya togo bi ka me kishita kono ay nga silamaya togo bi ka silamaya togo bi ma chamanga wa kafir lamadido sahih wa kafir lamadu naam هذا صحيح silamaya togo bi ka kafir lamadu sahih silamaya barijo silamaya dlomi silamaya jinake silamaya asilamonyo nambara ku janva ukanna folola silamaya silamonyo musulminana silamaya silamonyo de kuna cien kabila jienfe silamaya silamonyo muso boshala we silamaya wa wode selibaye me ote silamay wode maqamul islami wode kama wote kishi joyoroy wode kishi joyoroy ni boray makamu di membo ko fe wo tigla maka ala siranya muye keto makamul islamina e bislama ya joyoro de la folo afara ko ka sira alanje e ka alanya siranya wa hirasatu li jawarihi min al isyani jawarihu bolo iko alaka amana doye iko tanga ko haramuma kabo haramuma ikani tega di wal musoma ikani tega da wal musoka ikani tega bla wal navulula ikana femi min nti daga iye we maqamul islami ya fam ya maqamul imani wa ala siraya yumuye we hirasatul batini min al udwani hirasatul batini min al udwadi ibatunu no era sirruye mami ba yere sirru do ne sirru ne ba yi hadama de ye okote yala ne yere sirru ye muye ala bulu ala ne yere dakabo muna ne yere de fedme ye ala yoro wode sirru ye wo sirru iko tanga ka wadaven wara jugu yama ira sirru ira gido ala yi dani gindo miye iko gindo tanga ka ba ma wara jugu yama kana ma wara jugu ya ne ay sirru do e sirru ni yo do e bina soro e re bi sirru mi e re sirru mi ala bolo ala ka dave be yo sirru ye hali wulu foto temeto yo sirru kele wulu foto e sirru ya fam ya wulu foto ya fam ya wa ati jimi wa eti jimi wa abi diminike e bi diminike muso bi jaye muso bi ja na torola abi toro abi kashi era bi kashi e mu bace no boray woye makamul imaniye ki yera sirru ni yo do kadave bebla o mine kono makamul ihsani wa ala yasranya no ihsanu joyoroy wode silamaya yera place labaye ihsanu joyoro bebi ihsanu kono kata waluya kono ko ya kutubaniya ye ka boy kutubaniya femi boni sana che e na nyumaya ye na nyumaya ko fe kiraya be ni joyoro bebi ihsanu de kono
ni be ihsanu kono o mi bi ihsanu kono wode jonu ye mamunu mana ala bato wala utashibi ala ka kuma be wala nu mbogo jora ala bato la uti foi shere ya funa bura ala yerela uruti foi shere ya funa bura ala la nazero yoro lay hakili bi jigi nyaro karamogo ka kuma na no shugo muhammadul mahi moke nyaro karamogo ko ako segunde ne fale no e segu dogo doyai ko ale dum ibrahimu ko ale bisegi jo segunde ne kono niga liqama ke kaka farda sali ko ale tina foyi mbe ni ala mangate ale tina foyi ye ni alate ale hakili si jigi foyi la ni alate ya famia ودي أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك على كلا يودفو أدي سيدنا جبريل كمانا ما منون بي نو يجو على بطولا وتفوي يفو على يري نا يا سر او منو ايما ايجو يرو مسي ikabili hakili la kafu ala ko nyabi ila ودي مقام الإحسانية وتيلا موكا على يسرنيا وتسلا موكا على يسرنيا وتمؤمنوكا على يسرنيا وروكا على يسرنيا ودي hirasatu sirri an kulli basi wallahi u yaru sirru ningo tanga ka ba febe ma minti alai ina Sheikh Ibrahim Yasil Kaulahi ale yoro fasani anye Sheikh Ibrahim ko kuniya me arifu billahi ala dona kuniya me ala dona ko ye jonye ma mi kawnu kono eni ma tefu ala yere ala ka kewnu kono eni fuite fu ala yere eni fuite fu ala akode ala dona yi ini fo ite fo ala ni ma do shuru imama shuru de iya ala de shuru ni ma do nani imama nani de isra ala de ma e jonu gi kana ke ala ko ikana ke e dunya ke e jonu ga dazago iya ala ga dande sago o kewnu kono mami mbe e ni fo ite fo ala akode arufuye Sheikh Ibrahim akote wo kama ihsanu kono ki yera sirru tanga ko ba febe ma minti alaye ni minge adonga fo ala yenge meka ala nyabi ela ala bi efe ka ko kilingele bele jelena iye mingi yere ye minge mana ina fa Ibrahim buni adhama ya ngala wala ndafanana Ibrahim buni adhama ko anga ko sigi atigima akwa leti tigi do fenani alate ngane mami ndo don kwiki miri femi mbala kake ne bala ka kuma sisa yala kuma yimbi bo ne de lawa ne de ka se bala ka kuma yinga wa wala ala de bala kake ne de do wa wala ala de do ay ne mo de nyinga Ibrahim ibn Hadama ko akoni ika laje femi bala ka kewnu kono yala kewnu femi mbike ala de bala ka kewa on de bala ka ke ni ya soro ala de bala ka ke kuika ko sege atigi mai ka sege alama we makamul ihsanu tiguye o marifa mi nambo kono o marifa yere bi ainiha sharti nande bi marifa la no ya ala doye re sharti nani de bala afolo al qurbu daimu mami gere mi ala la kuma be marifa tigiye mami ga fleli bi be ala ma kuma be ina fo ala kira yo fana fanye sallallahu alaihi wasallam ako ala ko ale muhammadu ma ako man kharaja li an kulli shay'in bi hijranihi an kulli shay'in tajallaytu lahu fi kulli shay'in hatta yarani fi kulli shay ako ni mami tiga ko daveuna ne ala koso ka daveu toyi ne ala koso ya famya ikana kira ni dugon koso de daveu toli miye ne daveu ye mina no mayi e kana do ola nu ye fenga mi maya fu ye ni mayi eki rasona mina ka bo haramuna ko ni mami zira ko ke akwali ala na yira bange wotigi ye fe bele jelena fo tigi na ta ala shiriya fe kilingili bele jelena ya famya mami bi ala shiriya fe bela ina fa sina bukari yo fu anye sabo ye sina bukari nyinga yala alabi chogodi aka ala do kono na ya sora bi ala do wal ma alabi ala de ye ko fuye abubakar sidiku ko ako ma ra'aytu shay'an illa wa ra'aytu Allah qablahu aw ba'dahu aw fihi akwa le nyeti da fuika falika alaye ka kuma fema sinanye wala alika alaye wa fema sina kofe wal malika alaye wa fema sina yirala o sina bugar kote wode abubakar sidiki kote wode qurbu daimu yi mami gere me alala kuma be iga fleli be me alama iga meni be me alama iga tama be me alama iga yeli benedo alama ni bi sigi ni alado ni bi kuma ina alado ni bi dominika ina alado
ni bisali ini aladu o de qurbu daimu ye ma min gere mi ala la kuma be we ala don sharti fuloy ya famya ina fo anda mena aya minga no yedana fata dalai a arifu faga tasure ka suru ala la kuma be na fora ka suru ala la min vodu ko lota ka tanzigi ala kora o kote ala ko fafirru ila allah ayo boli kanade alamba na udsuye ayo buaka insaniya kono we hijabu ya ka yira dini alama iyara fani alayen bi nyina mayani alini alayre ina fala ko nahnu akrabu ilayhi min hablil waridi wa akrabu ilayhi min hablil waridi o de qurbu daimu ya fam ya o tigila maw fala yashhadu ghayra allah wala yarji'u ila allah fafirru ila allah aflana we munye no ye marifa sharti flanaye وي أجزوي عن درك الإدراكي على أجزو عن الإدراكي ala ko anga fedo de ke ka jo akoro ala ko anga ale ala donga se hakemina na ko ni zera ka doke nga ala bi mi nyini masei wala de ala dodo yi ala bi mi nyini na masei masei ala ka muradu e mi choi na masei wede ala dodo yi wede ala don yara sharti flanayi ma mi ba don ala ina yamuru ni miye ala donina na ko ni zera ka doke me ala ka la yini yara zati na masei wede ala dondo yi me ma mi ngo ne ya beke oti arufuye ay nya beddo oti arufuye wa kama sina bugal sidigi ko radiyallahu ta'ala anhu ako al ajizu an darki al idraqi idrakun ako afura maka femi nyini karsani ve mbe nyini iya nyini iki nyini ni dana yoro mi ne se bana yi ako de nyini ni fe soro liye bali ese de bana yoro mi na oye kan nyini fe soro lede oye dai وكما زونون المصري على على دونا بابا دوي على كو على دونا بلا بلي بلي مامي بي على دون ولا ما بلا بلي بلي وي مامي كنا سيري مي على كو يرلا كاتما ما بكا بل سو تاني وفاني رضي الله تعالى عنه وانا به امين اكو وولو دوبي ابو ويله كو وادول حيراني wolo dabi ala bolo ala do kono wole nto de ko wadul hayrani ko kuna siri wolo ma shiti be o wolo kono fo arifu dama ala dono de be kono ala domalite be kono de arifu munu balaka ala nyini ninga ala soro e ka seyru anika suluku wode be tama ka tebe wolo ngono ni bena kono ibisa kono iti yele ka ko fe ko lakal mai ita ko fe ko lakal jema shi akono ko wadul hayrani ala do sharti sabana asharti sabana we dumenye we muhafazai ala hifzul marsumi المحافظة على حفظ المرسومي نيمكي عارفويه agata soro sharia femi zebe ikamaka obekoloshi ikamaka sharia ala gelama de ni sisa sharia kemaga fengo fen zebe iko beleki kolasha bela hifzul marsumi sali fardai jakusai shunye jakusai jagabo jakusai hiji jakusai haramu toli jinaya toli jakusai bagbala bato jakusai kasali jamafe we sunatul muakkada wi ala kira ka sunawdo agata soro ibn ngilengile belejile matarafani be hamibila ibn be barake ke chogo nyumana we ala do sharti sabanadi na ye mado sorai ko ala donado abisali ati saljita dun ayo mado sorai ko arifudo abiso jinaya madun ayo mado sorai ko arifudo abiso wali na volo dundun ayo mado sorai ko arifudo mbo bi salita e nyana kata farda sali e bi sigi ikilambi ka salike ko tigla may arufu ye ko arufu ya bi soro ngono wa bo hifzul marsumi aw ala donaw aw tijani dew shotiyani kalandew ni aw ka wala ndai aya jando sharia la mamunu ba fa go shariati ciye ko hakika de fora ayin galo tigede wallahi ayin galo tigede to shotiyani ka tasirai aya mede ka fo shariati ciye hakika de fora na yo foko barake shugu chani mo fode wallahi amafo ai akeli ya amma sete keli de ya ma jakusai dido keli de jakusai au tijani dew ay kenyo ve alakama au tijani dew ay haramu toy au tijani dew anga alaga fardaw seli au tijani dew bara nyuma fewo fembe no islam ya kono bara nyuma
anw man kan ka sɔn maa dɔ ka anw kɔn o la kuma min n'anw ko anw de ye ala dɔnnaw ye ala dɔnna bana ala ka baara ma ala ko fɛn min ye wajibi ye e ala dɔnna e ban'o ma e bɛ ala dɔn wa ala dɔnna bana ala ka baara ma e ala dɔnna ye wa hakɛ sa wa y'a to an ka hakili to sariya la sogo cani ye min fɔ an ye a ko hakika o ye kalibu ye sariya o ye baara ye an ka ala dɔn sabati an dusukun na nka an farikolo bɛna min kɛ an ka taama ni sariya ye an ka ɲɛmaa de ye ɲɛmaa fila ye y'a faamuya ɲɛmaa de ye fila ye maarifa y'a faamu maarifa an b'o sabati an dusukun na alikuranɛ an b'o k'an ka baara ye o de y'an ka baara ye nka ni maa min ko ne ye ala dɔnna ye ne mago tɛ sariya la a bɛ n'a fɔ i k'i mago tɛ kuranɛ na e mago tɛ hadisa la ni k'i mago tɛ kuranɛ na i k'i mago tɛ ala yɛrɛ la ni k'i mago tɛ hadisa la i mago tɛ alakira muhamadu la sallallahu alaihi wa sallam ni maa min mago ma kɛ ninnu fila la e ye jɔnni ye hakɛ sa a y'a to an ka hakili to la dɛ a sariti naani na o ye mun ye siyanatu ma hasala alayhi hatta tabuka mutakhallikan bi akhlaqil haqqi an sila an ka walanda ban yɔrɔ la a sarati naani na o ye ala ye dɔnni min d'i ma ala dɔn kɔnɔ dɔnni bɛ garadi de k'a kɔlɔsi dɔnni ye diina de ye ala ye arifu arifu i ka ala dɔn ye diina de ye ni m'i kɔlɔsi ala la ala b'a a nɔɔrɔ ta ka b'i dusukun na n'ala m'i kunna ja hali i tɛ se silamɛya kɔnɔ ala dɔn bɛ sama ka bɔ arifu kɔnɔ bali i m'a kɔlɔsi ni mun ye ni arifu ye haramu baara kɛ ka don haramu kow la i m'i ka ala dɔn kɔlɔsi ala bɛ nɔɔrɔ bɔsi la i bɛ kuma ni kumalangolo de ye n'o tɛ i tɛ arifu ye ayi i tɛ arifu ye i bɛ fɛn o fɛn fɔ kumalangolo damadɔ tɛ arifu ye ala dɔn bɛ kɔlɔsi de k'a garadi k'a don so de kɔnɔ k'a kɔlɔsi a bɛ kɔlɔsi ni ala ye siranya ye k'a kɔlɔsi ni ala bato ye k'a kɔlɔsi ka kɛ ala fɛ ka kɛ ala ka danfɛnw fɛ a bɛ kɔlɔsi n'o de ye n'o tilali la dɔrɔn ala b'a nɔɔrɔ min na e bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye kumalangolo dama ye f'i bɛ taa fatu don min a b'a sɔrɔ e ni ala cɛ ka jan i n'a fɔ baji ni jɛgɛjala ala k'an kisi o ma o la n'an sera nin na o tigilama ale bi ye tabuka mutakhalliqan bi akhlaqil haqqi an ye jugo sharti naani min fɔra n'o dafara maa min na e bi ye e jugo kangayalen don ni tiɲɛ jugo yɛrɛ ye tiɲɛ bi akhlaqil haqqi tiɲɛ jugo hakku ye ala de ye wala ala kira o fila de ye tiɲɛ ye o kɔrɔ ye ala yɛrɛ ka ala ye jugo de bi y'i la kira ka kiraya jugo o de bi ye e la sisan o tigilama fala yataharraku wala yaskun ولا ينطق إلا بالله ولله وعن الله وفي الله وإلى الله ومع الله وهو معكم أينما كنتم وتيلما وتكما ni alate وتيلما وتبارك ni alate وتيلما وتفللك ni alate وتيلما وتتافما ni alate inafu alako وهو مع الله وهو معكم أينما كنتم أو دافعون قادو نألك فوم أو ما نبي رويرو وتقلا ما بيتا أو بلاسي دلا أمبي على دلي نيجو يرو نونو على كان حقيقة يامبل جلي على كان عارفو حقيقة ويه على كان على دونا ويه أمي تشاني أمي نane طريقة تشاني أي أشياء شو تشاني تارجع طريقة تو مينغا ناك هميو يا أيو ده سبب نو ده بيبي على كرامة ala ko baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma a y'a to an ka segi ka na o de ma o de ye hakika ye n'an banna o ma lahara bɛ yen dɛ o lahara ye min bɛ yen ani jɔnni bɛ taa jɔ ala an bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ ala kira ɲɛkɔrɔ sogo caani ɲɛkɔrɔ sɛki ibrahima ɲɛkɔrɔ sɛki bahi ɲɛkɔrɔ sɛki muniru ɲɛkɔrɔ n'o y'a sɔrɔ fɔta minnu fɔra an ye sɛbɛnni minnu sɛbɛnna an y'o yɛlɛmɛ k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye o don anw bɛna mun fɔ anw bɛ se ka fɛn dɔ dilan tɔrika kɔnɔ sɛki caani ma jɛn ni min ye wa ala kira ma jɛn ni min ye wa n ko a taara de a dafalen k'a di sɛki tijaani ma a yɛrɛ ka kelima kelen d'a la k'a rufu kelen d'a la n'anw y'a yɛlɛmɛ dun a bɛ kɛ cogo di ala k'an kisi o ma ya rabbi ala k'an kunna ja ala k'an timɛ ɲuman na an ye kɛnɛ sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la
alhamdulillahi rabbil alamin badew ni bela jelen temena kofe anga sheko ba nana kena soro no ye Sheikh Munir denge yere Mohamed Larabi ay duwa donge jamaawiye bela jelen kofe an nana kuma galamani tenku ala ni bara imbonyongo nafa munumbi ala kasege alislame jamaka kasege muridu kelengelena bela jelen ma no ye kalandew ka ben anu ka doni dakile ka kotonyo andala ka ku unyama kofe nafa munumbe ufenena ayida do kelengelena bela jelena ka lase angeje anga sharia nyowe. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi ala fole ko fe ka ala barka da ka ala wala nyumando ka barka nyine ke ni anga sanadu ye no anga sheikhu ye wala mbi leme ba chema ani musuma bela jelefo mo hadar la ni kene barka may nabi ambi domina be ambi Sheikh Ahmad Tijani uka mauludu nyena maya ambi odela be mauludu mi ni Sheikh Mohamedul Munir may Haidara aya shindi kalandewnye ka jujon kalandewnye nyono jamana na yano okmana ambi ode labi dumbar kamayna mauludu Sheikh yake ayake barka nyini de koso Sheikh Ahmad Tijani na no wali kundige ayake amsaka Sheikh Ahmad Tijani yere don chuwe mina ayake Sheikh Tijani na ni femi no ye torika ye no ye zikuri ala kosumai ay mauludin sigi ode kama okuma mi o kene de kabi kumna fo shairu kuma na ka chuga mina uzkur hadisa salihin wa samihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmatu wahdul majalisahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha iza ma matu okuma alhamdulillah rabbil alamin amini kene mina ni kene to chuga tikele manyuma ya kene do barsa kene mina sigira ala jati kama asigira manyuma la pasali kama asira manyuma ka bonya foli o yoro de la asigira barka nyini bisaka kenu uye chuga mina tawassulu bisaka kenu uye chuga mina comme na fa ala krere afo chuga mina tawassalu bi jahi fa inna jahi inda allahi azimun ayo tawassulu ke aya glo aka chebaudo ani alache kuma na ayne ala kira sallallahu alaihi wasallam ayne do ani alache aka ala deli ni ne barka ni ne horomay barsa ne horomay ko bay ala yoro kuma na o mujiza bay kuma na ko ke karama o wali woni yore kuma na sheikhu ayni kenen nunu sigi anye chuwa mina msega torika yere don chuwa mina kerengere ma on sahibul fayda ka kalando no Sheikh Ibrahim siga kalanduye am sega faydu yere femie no ala don jati no ala yere hakika doniye no ala kira sallallahu alaihi wasallam hakika doniye na ba fo ma ko tarbiya doni sheikhu ye kenen zigi odeka absaka wala mo ye chuwa mina mo absaka fa mu chuwa mina amadu mashila Abu Jahifa radiyallahu anhu ala kira sahaba bardo sallallahu alaihi wasallam dodola akamana gona sidna Ali la karamallahu wajha akamana gona sidna Ali ka donina barsa ya ka fo ala kira bi doni kelemi vo unyana kurana ayab na doni kelemi fo unyana nga fami o chuweti kele fo dodola sidna Ali nyininga ako sidna Ali hal indakum kitabun khassakum bihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalma kitabu do be aw boloni ala kemega aw yoru kerengere ni o kitabu ye kasoro aw ndende wa akulla illa kitabullah funa bur ala yereka kitabula barsa chemin taraka do sono ka fevoy ani mi mantaka do sono tikele ala kra de la che de modota ka donu ye sono ka datu udala datu le ko fega soro ku nyinga ko yalma garibu bi ancela étranger bi ancela duna bi ancela saba ko ay dunanta ancela ala kraye daso ka clé bla ayra woro koro ka soro ka baro do keni sahaba wiye odo sahaba ma do o soengono o to baro ndo funi minu do na soengono no yo baro fo iye o doniya inde angome odemo ode tarbiya Abu Hurairah takumba sigi sahaba o cela ka kuma أباف ملات من رسول الله صلى الله عليه وسلم جرى بيع علم أحدهما لقد بسطته لكم وأما الآخر فلو ذكرت منه كلمة واحدة لقطعتم مني هذا البلعومة أباف كونين دونين بلا فلفا على كرفة صلى الله عليه وسلم فلو ويشري الدنيا ويسلني شوني هجيني جري
komi bebo do cogo mina nga filana ni nga sahabaya be ni nga surunya alakira kula ni nda maga o konona fena kumbo fo aw nyena laqad atum minni hazal bal aw bna ne kan vleni tiga sisa sa o kuma na wajira doni do be ala yere kala ka fo qur'ana kono fi buyutin azina allah an turfa wa yuzkara fi hasmuhu ko ala yere sona ala ka kosmo sodo de kono ala ka don sodo de kono o kuma o so nununde ala nana ye somi vode o de shebranya sina na somi nouveau anye chechani na somi nouveau anye manyuma na somi nouveau anye ni ala bi don o so kono ni ala bi don o du kono o kuma mawludun zigi kun do de ye o ala don mi sega wala mugo ye chuga mina manu bi sega nafa soro o ala don na chuga mina wana sheikhu yake o de kama o kuma sheikhu yere ay alaka wele jabi niya sanflana anga ke sheikhu yere farkolo kofe o kuma na kalande alhamdulillah rabbil alamin ubuka layduka ubora fa bela jele fe unuso jele bika kuenge nuka dana yawe nuka chentiga yawe nuka kanuye o kuma na amalaka mauludinge o ke chuga de labi alhamdulillah rabbil alamin anga sheikhu fana no sheikhul islam sheikh Nyasi o ka zuriya fana ulu fana nana fara anga bi kana fara anga kani bara inge bi kana andeme ni bara inabi o kuma na dorati anwe nusoja ani barkada kalande bela jelewe o nusoja be an bela jele bolo bidumba ina ami mi vo kalande unye o ambi mi vo anyere ye o de kan anyere wasiya ni ala nyesranya ye anga sira ala nye gino la anga sira ala nye bangina anga ala sira ala nye kenema anga sira ala nye sogono anga sira ala nye anga bara bela jelela anga nkle anga jamana kanu basa jamana kanuni o de dine yere ye dine ni ame dine o jamana kanu de ye fo adama de ka kika jamana de fe ala kira kutu hubbul watani min al iman ako jamana yere kanu faso kanuni o limaniya dode anga limaniyati dafa fiu fa anga jamana de kanu anga jamana de jo anga jamana joni chenti ye anga jamana joni aywa bar anga jamana joni klenya ye anga jamana joni chen ni kanu e o le nyini me befe anga kekele makele ni farkolo yoro do dimi beta ki dimi o fe ni balma do sengena o senge beka oye ika jo ijo chuela o le nyini me bela jele fe basala kira ko ti kwanga limaneti dafa fio fami mi nganu na yera ngode kanu ni ambalma alislame o bela jele o lambi wati mina jamana ngono mbi chimi mbla balma uma o re ka fo gele mi banga jamana kono bi nyon van bale mi mbi jamana kono bi anga leje anga ala bla nyefe lafia oti soro nyene maya kono fio la fiati soro nyene ma kono fio sayyidina adam alayhi salatu wassalam kuma minani ala ya bogo bla ko abina bogo noni ka adama gla bogo la ayi sankeme sabadeke sanji balaw sanji o bika jigi aka toro sanji deku sanji sengen sanji o de jigina adama ka sankeme saba kelen da wada kera lafiya a sanke mai saba kono o kuma na adama de yamba do aglacho amakeni lafiya wal lafiya ti nyene mai kono anga nyeshi alama anga nyon kanu anga do dakele fe ka bo dakele fe ka dugo ke jamana nye ka kuto nyon dala ka sabali nyon kene ngere ma gelamba nga jamana kono bi no kema ka beka mana gwa ni hakli mo ti lafiya o ti saka suno fio ni aye ado mwe bembala mi shiaw ni nyonje bi kerengere mango jamana na bamana ni flow chew ka gele kosebe o kuma no ka do ka fo jine anana femi vo an o ekelade sena wa nana femi vo o ekelade anga shogu bi kan femi vo o ekelade anga klito kele ina anga na to na folo kanche anga na to shiaw kanche anga na to dembe o ka do an nyonje anga ala de leje anga dine leje anga baro leje o message de bambulo ka fo bela jele mabi anga kutu nyondala anga sabali nyongoro anga yafa nyoma kuma na ka dugo fana ke jamana ye gela minu bi jamana kono kamini aywa kidal kanyin ala fe na misigini yono kene wereka o ka soro kidal sigira malima o ka soro mali dugu be farla nyonga o ka soro aywa gelami mi jamana dewni nyonje o bela jele banedo gelami alslame kono o bela jele banedo amba ni ala fe bishu horomana ala ka bedi malima ala ka sabali di malima ala ka nyon kanu di malima o kuma na fama min bi anguna fana mara hakli nyuma ala ko fana di uluma asabali fana ala ko di anweruma o kuma na ka folike bela jele kerengere ma aw fana journaliste no Cherif la mugoye amba fo ka barka da ka dine barawla ka wala nyumando ka dugaw ke aw bela jele ye ka dugaw nyin aw fana fe wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah ambe ala tanu ka ala barkada
ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn tiɲɛ yɛrɛ la anw ta bɛ kɛ tanuni de ye nɔnɛ ziyara nafa bɛɛ lajɛlen fɔra sisan an bɛ mawuludu min na foyi t'a la ka tɛmɛ nin kan donc an ta ye an bɛ ala fo ka ala barikada k'a ɲini ala fɛ dugawu min n'a y'o kɛ sisan ala k'o jaabi an ye ka jamana bɔ bolo la ayiwa fɛn min a ye min fɔ k'a fɔ mawuludu dabɔra kun min kama n'o de ye tarika faamuni ani taribiyadenw yɛrɛw ka ɲɔgɔn faamuya taribiya kow la an bɛ ala deli ala k'o sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn sabati mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sheikh muhammadul munir a ka hadara ala ka bɛn sabati a kɔnɔ o de ye anw ka dugawu ye bi والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرهام عبد الذات ودخل هدرتي do tijjani ɓangiri fo kana foyre mum mane do tijjani feñiri fo kana fewre fusune waɗi tijjani jaali dow ɗariqaji fuune tijjani jaɓata fayi konayi ema pene pere fewre pewte gonga gondinde ahmada la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah sayyidina muhammadur rasulullah ala alika wa ashabika ajma'in صلى الله عليك والحمد لله رب العالمين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين ونحن به مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في الكتاب أنزله يكفيكم من عظيم القدر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له للنبي الريحانتين الحسن ثم الحسين سيدين الأمجدين جدهم صلوا عليه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله للنبي الريحانتين الحسن ثم الحسين للنبي ريحانتين الحسن ما الحسين سيدين الأمجدين جدهم صلوا عليه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تجاني ولي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تجاني ولي الله لا إله إلا الله
برهامنا سر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله برهامنا سر الله حمامة وادي الدوي ويك ألاسجعي تحرك لي حب التجاني مفزعي ألم تعلمي أن الغناء مهيج رسيس هوى في القلب غني وراجعي أخو الحب لا يخفى إذا رمت كتمه يهتكه وجد بداخل الأضلع ولا سيما حب إذا رمت برأه تكون طريدا في المواقف مجمعي وذلك حب القطب أحمد سيدي وذا موقع الأسرار في كل موضع ممد رجال الله من قبل كونه وساقهم من كل شرب مناقع عليكم بحب الختم واسعوا لذكره فرادا ومثنى واسمعوا كل مسمع عليكم بالاستغفار صلوا وهللوا وذلك سر الختم غير ممانع إن ترم نيل الأماني فالزم القطب التجاني إن تفز منه بقرب لك بشرى وتهاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا أبا العباس يا من باسمه طاب جناني يا أبا العباس فافتح فتح يمن وأماني لا إله إلا الله لا إله إلا الله كيف لا وهو إمام قطب أقطاب الزمان سيد السادات تاج الأولياء في كل آن لا إله إلا الله لا إله إلا الله خص بالفاتح وردا وبقرب وتداني وبأنوار وسكنى صحبي في أعلى الجنان لا إله إلا الله لا إله إلا الله صل يا ربي على من خص بالسبع المثاني وعلى آل وصحب وعلى القطب التجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني حسبي به وبطه حسبي بشيخ التجاني لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أبشروا لي عبد مناه إتحفكم قد كفاني أزكى سلاما سلاما على زعيم الجنان لا إله إلا الله لا إله إلا
الله حق قدره ومقداره العظيم. alhamdulillahi rabbil alamin an b'a fo ka wale ɲuman dɔ ka ɲɛma dalila kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye an ye ɲɔnɔ jamana kan Sheikh Munir ka kalifa n'o ye Mohamed Larabi ye ale ka kalandenw n'a ka talibiden minnu bɛ yen laadala san o san u bɛ nin kɛnɛ belebele in sigi k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲaɲarili yira an b'a deli ala fɛ san caman ta bɛ ala bolo ala k'o yira ne n'aw la fɛn min sɔrɔla ka lase aw ma o de tun ye nin ye an b'a fɔ sigida wɛrɛ ala k'o yira an na wa shukran lakum fi aman. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba